procureur min sigilen no kiriko yɛrɛ ɲɛma ale ye lajɛrɛ dɔ kɛ kunungo ka kɛɲɛ ni araba don janvier kalo tile 10 lajɛrɛ yɛrɛ bɛ tali kɛ cybercriminalité ale loi ale n'a sariyaw tagabolo yɛrɛ kan. N'an bɔra an man tilen Côte d'Ivoirekaw fɛ an man ladɔnniya k'a fɔ dolanci min yɛrɛ labɔlen no kɛrɛnkɛrɛnnen la n'an b'o wele ko CAN 2023 ni an ka samatasew yɛrɛ bɛna to o dolanci la an man ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana autorités n'o autorité de la transition olu yɛrɛ welewele dabila maa caman ma maa minnu bɛ fɛ ka taa kɛrɛnkɛrɛnnenya ni CAN yɛrɛ lajɛ. I n'a fɔ a yɛrɛ b'a kalama cogoya min na an ka maaba dɔ bɛ yen ale tɛ maa dogolen ala y'ale miniji dɔgɔya ale yɛrɛ tɔgɔ Seydou Touré n'an b'ale wele ko dugutigi an bɛna an da don o la ni journal kɔnɔna la ko walawala aw ye. An b'a fɔ a ye k'aw bisimila magazine du Mali kan nin ye a ka kunnafoni daminɛlen ye. I n'a fɔ an tun y'a fɔ aw ye bakurubaw la cogoya min na Dr Adama Kulibali n'ale ye cybercriminalité kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariya bulon min bɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ loi yɛrɛ o sariya yɛrɛ boliko ɲuman yɛrɛ kan ale ye lajɛrɛ dɔ kɛ ka kɛ ni kunun arabadon janvier kalo tile 10 kunnafonidilaw y'u sigi ka lajɛrɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o bɛ tali kɛ a ka baara yɛrɛ tagabolo kan a ye kuma caman fɔ nin kɛnɛ in kan a y'a yira k'a fɔ ko sariya in yɛrɛ bɛ yen walasa ka se ka an ka tradition kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o y'an ka laadalako ye ani ka se ka bonya ani karama k'o lasegin Mali yɛrɛ kɔnɔna la a ye kuma caman fɔ sariya yɛrɛ kan a y'a jira k'a fɔ ko dossier min yɛrɛ bɛ cybercriminalité ko yɛrɛ kɔnɔna la ko dossier bɛ taa dossier 232 la a y'a da don kuma caman na ko walawala aw ye ɲininkɛlaw yɛrɛ fɛnɛ ɲininkali kɛ nin ko in yɛrɛ hokumu yɛrɛ kɔnɔna la an b'a la dɔnniya k'a fɔ ni lajɛrɛ in yɛrɛ kɛra kunnafoni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a ɲɛsin kunnafonidilaw yɛrɛ ma walasa u bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogoya min na loi cybercriminalité yɛrɛ kɔnɔna kow kan ka kɛ ni CAN min bɛ ka kɛ Côte d'Ivoirekaw fɛ yen n'an b'o wele ko CAN 2023 an ka jamana min ka ca yɛrɛ ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya dolanci yɛrɛ ma ani farikolo ɲɛnajɛ ma an ka jamana kɔnɔna la olu yɛrɛ ye welewele dabila ka ɲɛsin maliyɛnden fɛn fɛn bɛ fɛ ka taa Ivoire ka t'u sen jɔ ka taa nin CAN in lajɛ ani ka taa an ka samatasɛgɛw ka t'u jukɔrɔma tinti sabula u yɛrɛ ka fɔ la an ka samatasɛgɛw kelen tɛ se il faut que u ka jukɔrɔma tinti nin ko in yɛrɛ la u ye car min bɛ taa ni maaw ye o bɛ taa car 100 ɲɔgɔn bonyako la u y'o de bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka supporters yɛrɛ maaw yɛrɛ kama ko minnu bɛ fɛ ka taa u yɛrɛ y'a jira k'a fɔ tagali yɛrɛ bilalen don caridon na n'o ye janvier kalo tile 14 ni maa fɛn fɛn bɛ fɛ ka taa u ka taa n'i ka carte d'identité ani ka vaccination u bɛ taa n'i fu u y'a jira u ka kumakanw fɛnɛ la ko nka olu tɛ dumuni sɔngɔ ni mɔgɔw ka hébergement olu to o ta en charge an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mali yɛrɛ kan ka jouer kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire duguba min bɛ wele ko Korogo n'o yɛrɛ ka surun Mali la kosɛbɛ i n'a fɔ an tun y'a fɔ a ye cogoya min na bakurubaw la an ma dusuma kasinen don kosɛbɛ ka kɛ ni Seydou Touré ala y'ale ka miniji dɔgɔya kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni kunun arabadon janvier kalo tile 10 ni maa kofɔlen yɛrɛ dɔnnen don kosɛbɛ jamana kɔnɔna la ale dogolen tɛ ale bɛ n'a bɛ jatiri ninnu kɛ a bɛ wele ko dugutigi an y'a dɔn a bɛ ladilikan ɲumanw di a bɛ mɔgɔw bilasira ni kuma ɲuman ye an b'a fɔ ko ala ka hinɛ la k'a dayɔrɔ suma ala ka hinɛ Mali fɛn fɛn ye Mali dɛmɛ ka Mali sankɔrɔta ani an ka silamɛ forow bɛɛ la ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ a ye minnu ma abonné a ye continuer ka abonné ni a diyara aw ye a y'a bila commentaire la o fana bɛ courage don an na an b'a fɔ a ye aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma